Welcome to English Easy. Nice to meet you for the rest of our lesson with 7 days of the week. I'll be similar on my chaîne YouTube sanfɛ. Ani sɔdiyalen bɛ aw bɛɛ ɲɔgɔnya bi tuguni an ka leçon na min tɔgɔ ye ko the 7 days of the week. N'an tun ye dɔ k'a la n'o ye les 7 jours de la semaine. Leçon tɛmɛnen na an kumana dɔgɔkun tile 7 kan anglais la. I y'a ye k'a fɔ ko ja o fɔli ka nɔgɔ ka tɛmɛ nɔgɔya yɛrɛ kan o tɛ. E tun b'o o don ninnu tɔgɔ dɔ bamanankan na i b'a tɔgɔ dɔ fana français la sisan i y'a tɔgɔ dɔn anglais la yan'an ka don leçon tɔ kɔnɔ an bɛna ɲini fɛ n'a sɔrɔla e y'o leçon in faamuya e ka tile 7 in tɔgɔ fɔ anglais la n'o ka gɛlɛn i ma an bɛ tɛnɛn fɔ cogo di tɛnɛndonya tɔgɔ ye anglais la Monday o tɛ n y'a f'i ye n k'i kana fɔ ko Monday, that is broken English o ye broken English ye o ma ɲi nka a bɛ faamuya Monday o maɲi kana fɔ ten i b'a fɔ ko Monday i bɛ da fɛn n'a ye dɔɔni juma fana tɔgɔ ye di Friday o tɛ ok donc leçon laban yɔrɔ la an tun ye kumaden 3 de on avait donné 3 expressions minnu ni an bɛ baara kɛ n'u ye dɔgɔkun don kɔnɔna na ka caya o ye jumɛn o ye kunu an b'a fɔ cogo di kunu ma anglais la hier on dit yesterday okay an bɛ don min kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko bi today sini a bɛ fɔ ma tomorrow yesterday today tomorrow sisan an bɛna kumasen dɔ dilan ni nin kuma 3 ye ka bɛn ni dɔgɔkun don 7 tɔgɔ ye kana ɲinɛ k'a fɔ ko anglais la tuma o tuma ni i ye kumasen dɔ la waleya baara min kan ka tugu o la baara in fana b'o suit o kɔrɔ ye mun ye le verbe suit les expressions les verbes d'une phrase suivent ou disons les verbes dans les phrases suivent les expressions n'est-ce pas fɛn min ye kuma baaraw ye n'a fɔ ma ko verbe olu bɛ kumasenw u b'u nɔ tugu n'i ko sa ko kunu hali bamanankan na i b'a fɔ kunu n tun taala sugu la nka i t'a fɔ kunu n taala sugu la o man ɲi grammaire la o man ɲi o tɛ ok donc i bɛ se k'a fɔ kunu tun ye dimanche yesterday was Sunday y'a ye yesterday was Sunday donc was est le verbe to be in simple past was ale de kumasen ale de baara ye yan ni kumasen yesterday bɛ tugu a la n'o ye kunu tun ye dimanche yesterday was Sunday fɛn min ye bi ye today o de ye bi ye today is Monday bi ye tɛnɛn yesterday was Sunday today is Monday is c'est le même verbe mais in simple present is to be yesterday was Sunday kunu tun ye dimanche today is Monday bi ye tɛnɛn maintenant fɛn min ye sini tomorrow demain i b'a fɔ tomorrow will be Tuesday sini bɛna kɛ tarata ye y'a ye donc i b'a ye don ninnu olu tɔgɔw bɛ na ka bɛn ni kuma dilancogo ye wa verbe fana bɛ tugu kuma expression na kumasen na n'i ko yesterday verbe bɛ kɛ passé n'i ko today verbe bɛ kɛ présent ye n'i ko tomorrow verbe bɛ kɛ futur ye y'a ye donc past or simple past simple present and simple future n bɛ segin kumasen ninnu kan yesterday was Sunday kunu tun ye dimanche today is Monday bi ye tɛnɛn tomorrow will be Tuesday sini bɛna kɛ tarata ye très bien an bɛ continuer ni o don ninnu tɔgɔ ye hali bi i bɛ se k'a fɔ ko jumadonya fɛ silamɛw bɛ taa misiri la Muslims
go to the mosque on Friday. Friday. Yay. Muslims go to the mosque. On Friday. Juma. Les musulmans vont à la mosquée le vendredi. Muslims go to the mosque on Friday. Aha. Anga ke ebe dugumina au ga sugudoya samedi. Do bina fa chogodi. Samedi au ga sugudoyi. Saturday is the market day of my village. Afon nofe. Saturday is the market day of my village. Saturday is the market day of my village. Saturday is the market day of my village. Le samedi est le jour du marché de mon village. Yay. Samedi neka dugu sugudo yay. On Wednesday, I study English. On Wednesday, I study English. Araba dunya fe nebe anglais kankala. On Wednesday, araba dunya fe I study English. Nebe anglais kala. On Wednesday, I study English. On Wednesday, I study English. On Wednesday, I study English. Repeat with me. On Wednesday, I study English. On Wednesday, I study English. On Thursday, we go to the markets. On Thursday, we go to the markets. Markets, ode sugui. Alamsa doya fe, on beta sugula. On Thursday, we go to the markets. On Thursday, we go to the markets. On Thursday, we go to the markets. Ouais? Donc, donu toro. Leson modika. Sisa ambe singana yere kalana. No exercise. So try to start with 7 days of the week. Eka ese yere ta. Ika dorokun don wolon fla iku cite. Iku cite yere. Iba bla commentaire la. Ni leçon et mi dafali ke anga walada temene na noye the 7 days of the week. Les 7 jours de la semaine. Na ala sona leçon robena tukunna. Programme bambolo mi ni ya suika sa dana. Iba eka fuku etna gela sur angle kola. Kambe watu wari.